Alamisa ye, marisi kalo tile 30 san 2023, ni y'an ka don kibaru waati seli. Bi don kibaru kɔnɔna la, an bɛna an da don min bɛ tali kɛ Ras Bath, n'a ale ye chroniqueur ye, ka bɛn ni a ka kibaruya min n'a y'a lase fangaɲinitɔn ni o ye Soumeylou Boubèye Maïga, Ala ka hinɛ a la, u ka fangaɲinitɔn olu ka lajɛ dɔ kɛnɛ kan. A kiri, i b'a ye k'a fɔ ko kura wɛrɛ donna a la min n'an bɛna an da don fɛnɛ la ka walawalali kɔnɔna la. Ka fara o kan, Lafiyabugu olu sifinnakaw olu kɔni ye bɔli kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu bɛ ɲamaton yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ, bari ka d'a kan ɲamaton a kɛlen bɛ degun ye ani a kasa. Olu yɛrɛ kɔni bɔra yaasa k'u ka dusumakasi yira. An bɛna an da don fɛnɛ la. O bɛ bɔ yen, an bɛ taa Tomiya, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ halisa, cakɛda min bɛ an fɛ yen n'o olu ye baɲumankɛ tɔn ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u bɛ wele ko Terre des Hommes, TDH, olu ka baarakɛla, u ka baara hukumu kɔnɔna la, olu kɔni ni binna min n'a kɛra accident dɔ senfɛ. An bɛna da don la ka walawalali kɔnɔna. Ka fara o kan, an bɛ taa diɲɛ jamana tɔw kan. N'an ye kibaruya min sɔrɔ, an b'olu fara ka walawalaliw kan. Ka bɛɛ fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. I b'a fɔ bakurubaw la, an y'a fɔ cogoya min na, ni kɔni ye kuntilenna kura ye tuguni, walima ayiwa ko kura ye tuguni, Ras Bath ni ale yɛrɛ kɔni bilalen bɛ bɛrɛ la bi, bɛrɛ min n'a a sababu yɛrɛ kɔni bɔra fangaɲinitɔn min bɛ n'o ye ASMA ye, Soumeylou Boubèye Maïga ale yɛrɛ kɔni ka fangaɲinitɔn, ayiwa olu ka lajɛ dɔ senfɛ min ni kuma dira Ras Bath yɛrɛ kɔni ma, ale kɔni y'i da don Boubèye ka kibaruya la ka ale fɛ a ma sa, nka Boubèye kɔni a fara. O min ni o kɛra, kiiri tigilamɔgɔw ye wele min da a ye, o wele kɔni o taara laban ka bila bɛrɛ la, n'o kɛra kasobonba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Nka ka fara o kan, kiiri tigilamɔgɔw olu ka baara yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la, kunnafoni kura min n'o o sɔrɔla la, o de ye ka yira k'a fɔ Ras Bath ale yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔla ka jɛ la, jɛ min ni o ye maa lankolon walima maa kuntanw yɛrɛ kɔni ka farali ɲɔgɔn kan, walima maa jugu olu ka farali yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kan, ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka ŋaniya jugu walima hakilina jugu fo ka taa se kumakan kolon yɛrɛ kɔni ma k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma. O min ni o kɛra, o bɛna kɛ sɛbɛn kura ye tuguni min n'a bɛna fara Ras Bath ale yɛrɛ kɔni ka minɛli kɔrɔlen yɛrɛ kɔni kan. An y'a fɔ, an bɛ taa Lafiyabugu, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲamantonba min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ, ni maaw kɛlen bɛ k'a kɛ dépôt ye, ni a kun fɔra de ko dépôt de transit yɛrɛ kɔni kun don, bari ka d'a kan ɲamanw olu yɛrɛ kɔni kun bɛna ɲɔngiri minɛ yen nɔ ka sɔrɔ k'a cɛ ka taa n'a ye, ayiwa a tonyɔrɔ yɛrɛ kɔni na. O baara min ni o yɛrɛ kɔni kun kan ka kɛ, nka o nana kɛ sababu ye Lafiyabugu ta in yɛrɛ kɔni nana kɛ ɲamanton yɛrɛ kɔni ye fɔ bi. Ayiwa a kɔni k'a tɔgɔ da ko Kilimanjaro, a kasa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye sigiɲɔgɔnw olu yɛrɛ kɔni ni degunna, fo ka taa kɛ so min yɛrɛ b'u kɛrɛfɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ di location na, maa yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni banna o so ninnu yɛrɛ kɔni tali ma. Nka ka bɛn ni bi n'o o ye alamisadon yɛrɛ kɔni ye, Lafiyabugu ka sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni bɔra ka se ka u ka dusumakasi yɛrɛ kɔni yira, bari ka d'a kan a yira k'a fɔ ko ɲaman in kɔni a kan ka cɛ ka bɔ olu yɛrɛ kɔni da la. Halisa o baara min yɛrɛ kɔni tɛ ka kɛ, olu bɔra k'u ka dusumakasi yira. Nka u bɛ se kɛnɛ fɛnɛ kan, u ni fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ. Kumaw kɔni kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ olu kɔni kun hakilina tɛ k'a fɔ k'olu bɛna fanga tigilamɔgɔw sɔrɔ ɲɛ, nka olu kun ka laɲini de k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni nana mobili jɔ, mobili min bɛ se ka ɲaman ninnu ka a bɛɛ la yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ olu yɛrɛ kɔni da la. Nka u kɔni ye u dalakan yɛrɛ kɔni di don n'a nataw la, jamana ɲɛmaaw n'o olu ma fɛɛrɛ kɛ min b'a to ɲaman in bɛ se ka cɛ ka bɔ olu yɛrɛ kɔni da la cogoya min na, ayiwa ko bɔli olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛna ɲɔngiri. An bɛ taa Tomiya, ale ni Jɛnɛ yɛrɛ kɔni cɛ sira min bɛ yen n'o ye jamana yɛrɛ kɔni ka taama sira ye, n'a bɛ fɔ a ma route numéro 6. Ayiwa cakɛda min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye baɲumankɛ tɔn ye, olu ka baarakɛla fila, u ka baarakɛ hukumu yɛrɛ, u ka baara hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la, ayiwa olu ka bolimafɛn n'o ye mobili ye, o ni kamiyɔnba dɔ kɔni fɛnɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ taama sira ninnu yɛrɛ kɔni kan. Ayiwa o min n'a kɛra ka bɛn ni arabadonya yɛrɛ kɔni ye, marisi kalo tile 29 san 2023, a kɛra ka bɛn ni tilelafanaw olu yɛrɛ kɔni dun waati ye. Mobili ale ni kamiyɔnba in kɔni ye ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni sɔrɔ min ye, ayiwa cakɛla baarakɛla ninnu ka mobili n'o ye baɲumankɛ tɔn, olu ka mobili kɔnɔna la, maa naani o tun bɛ a kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa fila o ye cakɛda n'o ye TDH olu yɛrɛ kɔni maa ye, ka taa se n'o ye Tomiya CSRéf o kɔni o baarakɛla dɔ fana tun b'a la, ka fara kan sofɛri o yɛrɛ fana tun b'a la. Kunnafoni b'a jira k'a fɔ maa si yɛrɛ kɔni den kelen o ma bɔ kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan ni a ni yɛrɛ kɔni ye. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan. Burkina Faso, Burkina finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ banbaci kɛlɛ la halisa. Siga t'a la k'a fɔ an bɛ waati min na, Burkina finitigilakaw olu ye banbaci k'u sɔrɔ moto 40 ɲɔgɔnna si. Ayiwa, u kɔni ye mugu k'u kan kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan. A kɛra n'o ye yɔrɔ min n'a bɛ fɔ Fulaguntu ale ni Segenega, olu yɛrɛ kɔni mara la. Nka banbaci minnu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan, Burkina finitigilakaw olu ye san sɔrɔ kan, a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nin binna. Halisa an bɛ to Burkina jamana kɔnɔna la. U ka jamana ɲɛmaaso, n'o ye palais présidentiel ye, marifa mankanw olu yɛrɛ kɔni bɔra nin nɔ. O kunkan min yira nin nɔ, a kɛra sababu ye jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ma se ka to sigi ye, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra. A bɛ fɔ sira kunbɛ yɔrɔ min ma ko rond-point des Nations Unies, n'o tɔgɔ dalen bɛ diɲɛ kelenyatɔnba yɛrɛ kɔni na, Burkina sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni bɔra ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin nɔ. Ayiwa, kɛnɛ ninnu kan, maa caman olu yɛrɛ kɔni ye u ka dusumakasi yira, ka se ka kuma dɔw yɛrɛ kɔni fana yira k'a fɔ olu ye jamana ɲɛmaa ale ka VDP de ye. VDP ye jɔn ye? Volontaire pour la défense de la patrie. Ayiwa, ni nin kunkan bɔra jamana ɲɛmaaso la, olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ k'a ɲɛɲini. Halisa an bɛ to an ka gun kan, n'o ye farafinna ye. An bɛ taa Senegal, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko Bignona. Bignonakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra taama sen nɔfɛ k'u ka dusumakasi ka se ka o yɛrɛ kɔni yira, bari ka d'a kan u ka jamana ɲɛmaa, n'o ye Macky Sall ye, ale yɛrɛ kɔni bɛ ka taabolo min yɛrɛ kɔni ta, ayiwa, ko o b'a yira olu la nin ye binjeni fanga de kɔni ye. Olu yɛrɛ kɔni tɛ jɛn n'a ye, u t'a fɛ bi, u t'a fɛ sini. Yaasa ka se ka o yɛrɛ kɔni n t'a fɛ, n t'a yira, n t'a fɛ ani k'o yira, olu yɛrɛ kɔni bɔra k'u ka dusumakasi k'o yira taama dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min n'a kɛra Bignona yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka jisuma kɛ a bɛɛ lajɛlen fura ye. Taamaden walima baarakɛla minnu ni o ye TDH baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ye, olu minnu ni binna, an bɛ dugawu don fana kɛ, Ala ka hinɛ a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na. U y'an kun kiti min na, an n'u, Ala ka o nɔgɔya. N'u bɛ taa jɛ min na, Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la, tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye, k'o jidi, k'o caya, ka diya ninnu fana cari, diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na. An b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ don wɛrɛ. Ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di an ma.